Ɲɔnɔnkaw fɛ no General Salifu Traoré ni ale ye an ka lakana sabatili ministre ye a wulila ni ka se no jumadu. Chinois ka lasigiden min bɛ anw ka jamana la yan o ye wele bila malidenw bɛɛ lajɛlen ma ka kɛɲɛ ni u ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya san 70 ɲɛnajɛw ye. An ka jamana kɔfɛ kibaruw la Senegalikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la misiri belebele dɔ kɔni bɛ yen no min korombo karila a jirala k'a fɔ misiri kɔni ɲɔgɔnna si tɛ farafinna kilebi bolo la. Kunnafoni bakurubaw ye olu de an bɛna dɔ fara minnu ka di aw ma bi sibirido muharam kalo tile 28 hijira san 1441 aw bisimila aw ka dun kibaru kɛnɛ kan. An ka bi kunnafoni bɛ daminɛ ni communiqué min bɔra an ka ministri min ka baara ɲɛsinen bɛ sirabakako ani tanikasegi koɲɛw ma u ko u b'a da Bamakɔ ka bɛɛ lajɛlen tulo ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ka baara bɛnnen bɛ mobiliba boliw ma hakaja katakatani ni o ye bolimafɛn sen sabaw ye ministri ko a b'a da Bamakɔ ka bɛɛ lajɛlen tulo ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni siraba sariya batoliw ye ni o ye sariya min yɛrɛ bɛ wele arrêté numéro 00M BD du 23 janvier 2015 ni o bɛ tali kɛ an ka sira yɛrɛ sabatili cogoyaw la ni o bɛ tali kɛ min ye ni bolimafɛn kumaba ninnu ye u jɔyɔrɔ kow la a ka ja sariya kisɛ min yɛrɛ ni o ye arrêté numéro 41 MDB du 10 août 2015 ni o yɛrɛ fɛnɛ bɛ tali kɛ u boli waatiw la ministri ko a b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔkaw k'a fɔ ni sariya ninnu labatoli o bɛna kɛ sababu ye ka maa caman kɔni kisi siraba ka kasara ma ministri ko k'a da maa minnu ka baara bɛnnen bɛ bolimafɛn kofɔlen ninnu bolili ma u ka a bila u kunna k'a fɔ ni waati ninnu kɔni tɛmɛnen kɔfɛ ni maa o maa kɔni ye sariya sago e kɔni bɛ se k'i sigi ni ɲangi ye o kumu kelen kɔnɔna la ministri ko a bɛ faamuyali ko ɲuman kɔni da Bamakɔ ka bɛɛ lajɛlen hakaja maliden bɛɛ lajɛlen kan wasa min ye siraba kan kasaraw o na se ka nɔgɔya cogoya min na kunnafoni kɔni a bilala sen ka kabini septembre kalo tile 26 san 2019. O tɛmɛnen kɔfɛ bi place de souvenir la min kɔni ye jagokɛla misɛnninw ni o ye commerçant détaillants ye olu ye waleya belebele boloda ni a bɛ fɔ a ma ko sit-in wasa k'a jira k'a fɔ u tɛna jɛ ni a ye cogoya si la Cheikh Umar Sako a ka se ka a kanbɔ min ye Senakodem ɲɛmaaya nɔfɛ n'i ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ Cheikh Umar Sako nin kɔni bɛna kɛ a siɲɛ 4nan ye a k'i kanbɔ min kɔni ye jagokɛla misɛnninw tɔgɔla tɔnba o ɲɛmaayaso kɔni nɔfɛ teleɲɛta tɔgɔla Sumu Yatara ni a ka jata la Laji Mamadou Traoré olu seginna ni seereya min ye an b'a ɲamadaw fɛ. Bi sibirido ka bɛn septembre kalo tile 28 mun kɔni an ka jagokɛlaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka faaba commerçant olu kɔni ye ɲɔgɔn dalajɛ kɛ ɲɔgɔn dalajɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye jagokɛlaw ka cakɛbɔdason bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ a ma ko Senakodem n'a a yɛrɛ ɲɛmaa tɔgɔ ye Cheikh Umar Sako ale kɔni ka bɔ a jɔyɔrɔ la sabula o y'a jira k'a fɔ ale b'u ka ɲɛmaaya la ni y'a san 16 de o kɔni bɛnnen tɛ sariya la. Gɛlɛya bɛ commerce kɔnɔ vraiment ani gɛlɛya bɛ an ka syndicat yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ vraiment syndicat président bɛ san 16 a ye sigiko 3 de kɛ sigiko 3 élection ma kɛ sigikafɔ kɔnɔ la mɔgɔw y'a kɛ ɲɛmɔgɔ ye donc bibi na a yɛrɛ ka membre mɔgɔw a n'a ka vice président ani commerçant yɛrɛ de murutilen don a ka san 16 kɔnɔ a ma foyi ɲɛ an ye donc an ko k'a ka wuli a ka bɔ an kunna an ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini mɔgɔ min bɛ se ka mɔgɔw ka hakɛ ɲini k'a d'u ma commerçant bɛ se ka lafiya cogoya min na an mago b'o de la parce que an ka san 16 kɔnɔ gɛlɛya siri gɛlɛya commerçant bɛ ka bi ale tɛ se ka commerçant ka droit revendiquer en même temps a ye place fana sɔrɔ syndicat tɔgɔ la ka taa chambre de commerce la n'o ye place fila ye e bɛ se ka kɛ gouvernement ka baara la ka tila ka syndicaliste ka droit revendiquer o fila ti ɲa an y'a yira a k'an ka place to yen an b'a bonya jan'a ka bɔ dadenni fɛ a ka se ka yɔrɔ in to yen cogo min na a ko a ti sɔn donc n'a ti sɔn ko f'an ka taa élection na an ka tɔn cili ko b'a kɔnɔ n'a m'a bila nɔgɔya la a b'a bila fɛn wɛrɛ la ka sɔrɔ a ma sigi ni fɛn min ye an b'o de fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna fɛn dɔ bɛ yen k'o fɔ autorité ɲɛna a bɛ k'an tɔgɔ tiɲɛ k'an ye dorogutalaw ye an ye vagabond ye an ye délinquant ye alors que a ka tɔnden yɛrɛ de y'an ye mais an ka hakilina tɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ comme kumada b'a bolo bi a bɛ ka kuma minnu fɔ o tɛ tiɲɛ a ka d'anw ye gouvernement mɔgɔw yɛrɛ ka na an ka tɔn kɔnɔ u kana ɲininkali kɛ réalité mun bɛ yen bi tɔndenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ et puis tɔndenw ka hakilina ye fɛn min ye janni a ka jamana ɲagami donc jamana ɲagamini o t'anw si dɛmɛ a ma ɲi gouvernement ma a ma ɲi an commerçant ma. N'i ye jago yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a nafa ka bon an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ sabula maa 4,000,000 kɔ o bɛɛ lajɛlen de jagokɛla ye Mali yɛrɛ jamana kɔnɔna na wa fana a bɛ wari mun ladon an ka jamana yɛrɛ sinsinli ko la o ka ca kosɛbɛ o de kama jago man kan tɛ ka kɛ bolokɔfɛ fɛn ye o hukumu de kɔnɔna na Ibrahim Mayiga ale ka faamuyaliw la n'u ka ɲɛmaya kɔntora Cheikh Umar Sako bolo Mali sɔrɔ a tɛna se ka yiriwa u ka jago a bɛna segin kɔ de sabula ni maa kɔfɔlen a tɛla ka se ka foyi de ɲɛ Mali jagokɛlaw ye. Baara jɛngɛnna bolo san damadɔ ninnu kɔnɔ
ale yɛrɛ nana maloya ale de y'an bɛɛ wele k'an sigi k'a fɔ an ɲɛna sisan waati sera ale fɛnɛ b'a fɛ k'a bila mɔgɔ wɛrɛ k'a ta bon komi réunion de bureau la n'i ye fɛn fɔ mɔgɔw adamaden ko de don mɔgɔw tɛ se ka girin k'a fɔ ko ne b'a fɛ o ye denmisɛnninw ka wale ye mais mɔgɔw sɔrɔla minnu yalala an ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ an tun bɛ ka maloya Seku Umaru ma sinon a ka d'anw ye an ko n'a ka d'aw ye mun b'a to a t'a ɲini o mɔgɔ sɔrɔlen kɔfɛ de o yɛrɛ taara fɔ Seku Umaru ko bon k'ale b'a ɲini a ko o ma k'o ma na joona dɛ parce que après 2 ou 3 semaines de o taara o f'a ye a ko o ma na joona ko sisan kɔni ale t'a fɛ k'a bila parce que ale y'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw ye k'ale b'a fɛ tugun bon o de nana ni gɛlɛya ye o nalen ni gɛlɛya ye tɔndenw wulila fan bɛɛ fɛ commerçant wulila fan bɛɛ fɛ u b'a fɛ ka mankan wuli an ko a kana mankan kɛ an bɛ sugu ɲɛmɔgɔ bɛɛ wele ka na meeting kɛ faamaw k'a dɔn fɛn min bɛ sugu kɔnɔ. Ni ye jagokɛla ninnu ka kuma bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ laɲini kɔni ye kelen de u bɛ ka laɲini de Mali jago ka yiriwa sɔrɔ ka yiriwa jamana yɛrɛ ka basigi o de kama u ko tɛ fɛ ka nin baara in kɔni kɛ ni kɛlɛ ye u b'ala ka laɲini de kɛ Seku Umaru Sako fɛ n'a sɔrɔ a laɲini ma a bɛ diya maliyɛn bɛɛ lajɛlen sabula jamana yɛrɛ ka basigi an bɛɛ lajɛlen mago de b'o la. Ni an bɔra place de souvenir la an b'a an kunda ɲɔnɔ an kun ye a fɔ bakurubaw la an ka ministre min ka baara ɲɛsinen bɛ an ka lakana sabatili ma ni o ye général de division Salifou Traoré a wulila jumadon ni ka taa ɲɔnɔkaw fɛ yen nɔ waasa ka se ka taa a ɲɛ da ɲɔnɔkaw kan lajarabi min kɔni ye u sɔrɔ septembre kalo tile 19 ni a wulikajɔw kɛra sababu ye ka u ka commissaire yɛrɛ ka o bɔnɛ ani la wajirala k'a fɔ maa dɔw caman yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu kɔni banana wulikajɔ in na ministre ka nin wulikajɔ in kɔni kɔnɔna la a jirala k'a fɔ a kelen kun tɛ ani maa caman kun bɛ ɲɔgɔn fɛ wa ale yɛrɛ ka nin taama in fɔra maa dɔw yɛrɛ kɔ minnu ye wulikajɔw ta ni ka ɲɛsin ɲɔnɔkaw ma wasa min ye bɛn ani basigi kuma u na se ka taa fɔ ɲɔnɔkaw ye cogoya min na ministre kɔni ye a jira k'a fɔ donna nataw la teliyara min kɔni ye commissariat ko o ka baaraw kɔni bɛna daminɛ bawo a y'a jira k'a fɔ min kɔni ye lakana sabatibaw ye u bɛ yen nɔ wasa min ye ɲɔnɔkaw u ka lakana u bɛ se ka sabati cogoya min na fo ka taa se u bolofɛnw bɛɛ lajɛlen ma o hukumu kelen kɔnɔna la général Salifou Traoré a ko a tɛ se ka bɔ ɲɔnɔ fo a ka ɲini ɲɔnɔka bɛɛ lajɛlen fɛ maliden bɛɛ lajɛlen fɛ an ka dusukun kɛ kelen ye wasa bɛn ani basigi u bɛ sabati cogoya min na Maimuna Kulibali ale bɛ ɲɛfɔli kɛ. Ka kɛ ni wulikajɔba min kɛra ɲɔnɔnkaw fɛ septembre kalo tile 19 san 2019 ka ɲɛsin commissariat min ni o bɛ ɲɔnɔnkaw fɛ yen nɔ ni u ye dankari kɛ o la ani ka tiɲɛniw kɛ o kɔnɔna la o na kɛ sababu ye commissaire kofɔli min tun bɛ yen nɔ o fatura wa wulikajɔ kɛbaga maa kelen fɛnɛ fatura fo ka taa a se maa caman banalen ma u ni baarakɛminɛnw caman tiɲɛna waleyaw bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ polisiso baarada minnu bɛ u baara gendarme fo ka taa se chef d'état major maaw ma olu kɔni ye bɛnɲɔgɔnya kumaw o fɔ population civile ale ni lakana tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o dɔgɔkun kelen kɔnɔna la an ka ministre min ka baara ɲɛsinen bɛ lakana kow ma ni an ko a ma ko général de division Salifou Traoré ale ye tagama kɛ ka taa ɲɔnɔnkaw fɛ yen nɔ a ka tagama kɔnɔna la a ye kumakan kɛ ka ɲɛsin baarada minnu ni olu sigilen bɛ ɲɔnɔ polisilaka minnu bɛ fo ka taa a se u ka ladakɔrɔtigi minnu bɛ yen nɔ a ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi ko fɛn min bɛ se ka maaw dɛmɛ u ka baaraw la ko o de bɛn ale ni fɛn min ye bolodiɲɔgɔnma ye lakana tigilamɔgɔ fo ka taa a se jamana kɔnɔdenw ma ko o de kɔni ka ɲi a ka kuma kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw ko olu ka baara fɔlɔ kan ka kɛ ka se ka lakana tigilamɔgɔw jukɔrɔma dondo u ka baaraw kɔnɔna la nka ko ka ko wɛrɛ laɲini ka se lakana tigilamɔgɔw ma ko o kɔni man ka kɛ population civile maaw ka baara ye cogoya si la o hukumu kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko joona ko ɲɔnɔ commissariat kɔni bɛna dayɛlɛ yaasa a ka baara kɛ a cogoya kɔrɔ la ni o de ye ka se ka jamana kɔnɔdenw ka lakana yɛrɛ sabati a ko tiɲɛ don ko ɲɔnɔka bɛɛ ma bɔ ka dankari kɛ commissariat in na nka ko maa minnu ni olu bɛ yen nɔ olu kɔni kɛra sababu ye ka wulikajɔ in kɛ ka ɲɛsin ɲɔnɔ commissariat ma ko wale kɔni tɛna to ɲangibaliya ye togoya si de la a ko wa ko laɲini foyi tɛ finitigilakaw bolo ko laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen min b'u fɛ o de u ka se ka jamana kɔnɔdenw lakana togoya suguya bɛɛ lajɛlen na a ka kuma kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko finitigilakaw olu de kan ka jamana kɔnɔdenw ka lakana sabati ko wa ka a ka kan jamana kɔnɔdenw fɛnɛ ka u jukɔrɔma dondo u ka baara yɛrɛ kɔnɔna la ko o de bɛ se ka kɛ sababu ye u ka se k'u ka baara yɛrɛ kɛ a kɛcogo la ministre Salifou Traoré ka kumakanw tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ ɲɛnɔ population ka kumada ni o ye Abdul Wahab Kuyate ye ale y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ yafa deli de kɛ a kɔni ye maɲumako kan caman fɔ a ko nin waleya min kɔni kelen filɛ nin ye ko olu ka laɲini tɛ togoya si la nin n'a ɲɔgɔnna ka segin ka kɛ ɲɔnɔkaw fɛ yen nɔ tuguni a kɛla ka segin ka yafa deli kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma ministre de la sécurité et de la protection civile ka nin tagama in kɔnɔna la a jirala k'a fɔ ko lakana tigilamɔgɔ minnu ni olu kɔni bilalen bɛ ɲɔnɔ a n'a lamini na ko nin na kɛ sababu ye u ka se k'u ka baara yɛrɛ kɛ a kɛcogo la
ɲɔnɔn kɔfɛ an bɛ segin ka na an ka faba la kɛrɛnkɛrɛnnenya la chinois ka lasigiden min bɛ anw fɛ yan nɔ ale kɔni ye wele bila an ka jamana maaba caman ma ka kɛɲɛ ni u ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya san 70nan ɲɛnajɛw ni o kan ka kɛ ka bɛn ni octobre kalo yɛrɛ tile fɔlɔ ye min kɔni ye chinois ka ambassadeur min bɛ anw ka jamana la a ye wele bila malidenw caman ma juma do wasa ka se ka olu ka jamana ni o ye chinois ka jamana ye ani mali jamana teriya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni ka o sabati ka yira malidenw na k'a fɔ min ye chinois ka jamana ani anw ka jamana u bɛna wuli ka jɔ caman kɛ ɲɔgɔn fɛ wasa min ye ɲɛta baaraw u na se ka sabati cogoya min na kɛnɛ in ka a jirala k'a fɔ an ka gouvernement ma caman kun bɛ yen nɔ hakaja mali yɛrɛ maaba caman olu kun bɛ kɛnɛ kan wa kɔni jirala k'a fɔ min ye anw ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la wuli ka jɔ minnu bɛ yen nɔ wasa min ye ɲɛta sabatiliw bɛ se ka kɛ cogoya min na jamana wɛrɛw fɛ min tɛ faransi jamanaw ye chinois ye a jira k'a fɔ olu yɛrɛ na u se kɛ o la kosɛbɛ ali kulibali ka ɲɛfɔliw an ka ɲɛmadaw fɛ hali sisan mali kunkanko kibaruyaw la jirala k'a fɔ fɛn min ye chinois ka lasigiden min bɛ mali kɔnɔ ni u b'a wele ko ambassadeur jirala k'a fɔ ko alamisa tɛmɛlen a ye wele bila fɛn min ye mali maabaw fo ka taa se diɲɛ sɛgɛ naani maaba minnu bɛ mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnɲɛna a yɛrɛ ka jabala la n'u y'a ka ambassade kɔnɔna ye yaasa ka taa fɛn ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye nisɔndiya ɲɛnajɛ min bɛ ka na u ka jamana kɔnɔ yaasa ka se ka taa o kunnafoniyaw da maaw kan cogoya min na u bɛ min wele ko 70e anniversaire de la fête nationale de la république populaire de Chine o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn ye chinois ka jamana o ye yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ waati min na ni o san 70nan ni o ɲɛnajɛw bɛna kɛ a jirala k'a fɔ octobre kalo tile fɔlɔ ko o ɲɛnajɛw ko o kɔni na kɛ o la yaasa a na se ka taa o kɔni ɲɛfɔli kɛ cogoya min na ka don baara kɔnɔ baara min ni o ye bɛnkaɲɔgɔnya baara min bɛ fɛn ye mali ani chinois yɛrɛ ɲɔgɔn cɛ ni a y'o kɛ o hukumu yɛrɛ de kɔnɔ a jirala k'a fɔ nin kɛnɛ kan fɛn ye jamana in maaba caman kun bɛ yen fɛn ye mali ministre min ka baara ɲɛsinnen don mali ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli ma ale kɔni kun nɔra bilalen don ni ministre wɛrɛ ye n'u ye maître Baber Gano ye ni o ye ministre min ka baara kun ɲɛsin bɛ fɛn ye mali ani farafinna jamanaw na se ka don ɲɔgɔn na ka caw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na a jirala k'a fɔ ko o bɛɛ lajɛlen sigilen fɛn ye chinois ka lasigiden min bi yan ni o ye Li Yingzhu ye ale kɔni ye kuma ta ka folikan di ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ka sɔrɔ ka fɛn ye don Chine yɛrɛ kɔnɔ ka ɲɛfɔli kɛ Chine kan Chine yɛrɛ a bɔla gɛlɛya kɔnɔ cogoya jumɛn na ka sɔrɔ ka na kɛ diɲɛ bɛɛ maa filanan fɛn ye sɔrɔ ani fɛn ye jamana yɛrɛ kɔni taa ɲɛ kɔnɔna o de hukumu kɔnɔ fɛn ye chinois ka nin maa kofɔlen a kɔni y'a jira k'a fɔ olu ka nin ɲɛsɔrɔ in ma don fɛn wɛrɛ fɛ koyi jamanadenw yɛrɛ de dala u yɛrɛ la k'a fɔ ko anw yɛrɛ de na se ka an ka jamana bɔ nɔgɔ la ani jamana faamaw fana kɛla maaw ye maa minnu kɔni tilelen don ko o de y'a to olu ye nin ko in bɛɛ lajɛlen ko ɲɛ sɔrɔ ani fo ka taa se u ka politiki sira fɛlen minnu bɛ yen u b'u bolo yaasa ka se ka jamana bila sira ɲuman kan cogoya min na ko olu ka o politiki sira fana sigilen don sigiyɔrɔ ɲumanw de kan ani tiɲɛ yɛrɛ de kan ko o de y'a to fɛn ye olu bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛfɛ bi ko hali n'a sɔrɔ maa kelen bɛ u kɔni ɲɛ o de hukumu kɔnɔ a kɔni y'a jira k'a fɔ mali ani chinois jamana ko tiɲɛ yɛrɛ la fɛn ye baarakɛɲɔgɔnya minnu bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ sira jɛlen kan wa a bɛ ɲuman yɛrɛ kan koyi olu bɛ baara minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ ko a baaraw ko baara sababaw don mali ani Chine ko o kɔni bɛ ka baara ɲumanw de kɛ ɲɔgɔn kɔni fɛ wa a jirala k'a fɔ ko o bɛɛ lajɛlen sɔrɔla jumɛn de fɛ kabini san 60 ɲinan ko fɛn ye mali ani Chine ko o tɛgɛ din bɛ ɲɔgɔn ma ko o tɛ fɛn ye san dama dama ye a y'a jira k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔla maaw de fɛ maa minnu n'u tun ye maa hakilibatigiw ye maa hakili jolitigiw maa minnu bɛ yen ni u ka jamana kanu kun b'u la o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye u yɛrɛ ka maa dɔ ye ni u b'o wele ko le visionnaire Mao Zedong ani fɛn ye jamana an ka yɛrɛ ka fɛn ye président kɔrɔ ni o ye Modibo Keita ye ko olu de ka fɛlɛ de nana ni bɛɛ lajɛlen kɔni ye o kɔfɛ fɛn ye ministre Baber Gano ale fana kɔni ye kuma ta ka foliba ta ka ɲɛsin fɛn ye chinois ka lasigiden min bi mali kɔnɔ Li Yingzhu jamana ɲɛmaa yɛrɛ tɔgɔ la ka sɔrɔ ka foliba ta ka ɲɛsin fɛn ye Chine jamana ɲɛmaa n'u ye Xi Jinping ye ani ka taa se Chine jamanaden tɔ bɛɛ lajɛlen ma u ka san yɛlɛma ɲɛnajɛ min bɛ ka kɛ nin ye u ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛnajɛ min bɛ ka kɛ nin ye o hukumu kɔnɔ ni u y'u ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ ta fɛn ye octobre kalo tile fɔlɔ san 1949 o kɔfɛ fɛn ye Baber Gano a fana ye chinois ka lasigiden ka kuma kɔni tiɲɛ tigiya san 60 mali ani Chine u bɛ sira ɲumanw kan bɛnɲɔgɔnya sira ɲumanw bɛ ka tɛmɛ o kɔni fɛ o kɔfɛ a kɔni y'a jira k'a fɔ a la tɛ se ka kuma dabila ka sababuya kɛ fɛn ye hali an bɛ yɔrɔ min na Chine ye mali dɛmɛ ka se hakɛ min ma ani u bɛ ka baara min kɛ mali kɔnɔ ni a kɔni ma a da se a dɔ ma a y'a jira k'a fɔ an ka sanfɛ kalanso n'u ye Kabala université ye chinois kɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka sefa wari miliyari 30 bɔ ɲɔgɔn ko kɔni don o kow la ani hali sisan ko u ye fɛn ye chinois yɛrɛ ka nafolo n'u ye yanni ye o miliyɔn 2 bɔ ɲɔgɔn ko o y'o fana di yaasa baara min bɛ yen o ka se ka fɛn ye baara dɔ bila sen kan ni u b'a wele ko projet Mali numérique
ani u bɛ ka kasabi min fana di ka dɛmɛ do u ma fɛn ye G5 Sahel fana kungɔngɔ kubariyaw la ani fo ka taa do fɛn ye Mali yɛrɛgɛ jɛnsere nani finitigi minnu bi a kaskibilo chinois ka finitigilaka minnu bina bi u kɔnɔ yaasa ka Mali lakana ko a ka foliba bi u ye u bɛɛ lajɛlen fana na fɛn ye ministre maître Baber Gano a ko k'a ka foli bi sini jamanaden bɛɛ ye u n'a ka jamana ɲɛma u bɛ ka baara min kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye yaasa fɛn ye u bi min wele ko multilatéralisme ni o ye jamana bɛɛ bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogoya min na bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ sɔrɔ ko baara min na ko a ka foliba b'u ye. An bɛ dugawu kɛ min ye Mali ani Chinois ka jamana ka bolodi ɲɔgɔn ma ka barika don a la wasa u bɛ se ka kɛ sababu ye anw ka jamana bɛn ani a basigi u bɛ sabati cogoya min na o tɛmɛnen kɔfɛ ka kɛ ni yuruku baara min ni o daminɛlen bɛ anw ka jamana kɔnɔ an ka jamana aéroport a jirala k'a fɔ o baarakɛla 4 bɔɲɔgɔnko bɛ yen nɔ minnu kɔni ni wele sera u ma bawo a jirala k'a fɔ ni ye aéroport yɛrɛ wagande ba ta k'a lajɛ sefa wari $1,800,000 bɔɲɔgɔnko o kɔni tununen don ni ma ko fɔlen ninnu kɔni an bɛ don min na i komi bi u bilalen bɛ sariya tigila mɔgɔw ka bolo ka kɛɲɛ ni an ka vérificateur général ale bɛ ka wuli kajɔ minnu kɛ halisa Ali Kulubali ka seereyaw an ka ɲamadaw fɛ. Mali kunkanko kibariyaw la kunnafoni jɛlen dɔw ka laseliw kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ ko hali sisan fɛn ye wulikajɔ min kɛn bɛ Mali kiribolo tigilamɔgɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnyana pôle économique maaw yaasa maa minnu bɛ yen ka dunkojugu kɛ jamana nafolo ka bɛɛ dun ka k'i yɛrɛ ta ye yaasa o na se ka dabila cogoya min na a jirala k'a fɔ u ye gosili kɛ yɔrɔw la tuguni fɛn ye Mari Pankuru jigi kɛnɛ a jirala k'a fɔ ko u ye maa 4 bɔɲɔgɔnko kɔni wele yaasa u na se ka taa o ɲininka cogoya min na ko kasabi dɔ bɛ yen o kɔni tununa o yɔrɔw la a jirala k'a fɔ ko olu maaw yɛrɛ welela kɛrɛnkɛrɛnyana fɛn ye maa min bɛ yen n'u bila mɛ yaasa u na se ka jamana cakɛlaw ka tugu kɔ k'u lajɛ cogoya min na u bɛ ka kasabi baara kɛ cogoya min n'a sɔrɔ u bɛ kasabi kɔni dun a na se ka o gafew bɔ k'u da cogoya min na n'u ye vérificateur général ye a jirala k'a fɔ k'u ka gafe de kɔni de sen fɛ u y'o ta k'o larawe k'a ye k'a fɔ ko fɛn ye Mali pankuru jigi kɛnɛ maa dɔw bɛ yen olu kɔni ye jamana kasabi fɛn ye kasabi min bɛ t'i jɔ fo sefa wari $80,000,000 bɔɲɔgɔnko kɔni na ko o kɔni ye o kɔni tunu o de ko kun kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko fɛn ye Mali pankuru jigi kɛnɛ kɔni ye ko olu dossier minnu kun bɛ yen n'u ye gafew ye k'a jira k'a fɔ yurugu bɛ ka kɛ o yɔrɔw la ko o gafew ko o kɔni bɛ Mali kiribolo tigilamɔgɔw kɔni bolo bi kɛrɛnkɛrɛnyana u bɛ min wele ko le procureur de la République près du tribunal de la commune 3 n'u ye procureur min bɛ fɛn ye Bamako commune 3nan o kɔni kɔnɔna a jirala k'a fɔ pôle économique maa min bɛ yen ko a bɛ o kɔni de ka bolo kan o de hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ maa min bɛ yen ni olu kɔni welela ko maa dɔw bɛ yen olu tɔgɔ kɔni bɛ yen a jirala k'a fɔ fɛn ye u ka directeur commercial ye n'u ye Mamadu Ibrahim Kulibali ye jirala k'a fɔ ko ale kɔni o fana ko o welelen don fo ka taa se o ka maa wɛrɛ ma n'u b'a wele ko chef section statistique et recouvrement Aliou Dem a jirala k'a fɔ ko o fana bi bolola madame Bibata Dit Bara Kulibali jirala k'a fɔ ko o fana bi bolola fo ka taa se o ka imprimeur ni o ye Mamadou Traoré ye a jirala k'a fɔ ko o fana kɔni minɛlen don k'a datugu bi ko k'a sabuya kɛ ale ka minɛli ko o ta ti dɔwɛrɛ ye ko a kɔni ye dɛmɛ de kɛ ka dɛmɛ don maaw ma n'u ye complicité ye yaasa u na se ka fɛn ye dansago kɛ jamana nafolo la cogoya min na a jirala k'a fɔ kɔfɛ fɛn ye madame Bibata ye a jirala k'a fɔ ko kunungo ko jɔnkɛla ale kɔni na k'a sɔrɔ fɛn ye maa 7 tɔ bɛɛ lajɛlen ko olu kɔni kun minɛna a bɛ waati damadama kɔni bɔ. An bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn yuruku kɛlɛli o ye fɛrɛba ye min ye jamana bɛn ani a basigi o bɛ se ka sabati cogoya min na an bɛ an kunda farafinna ani diɲɛ fantɔw kunnafoniw la. Senegal jamana kunnafoniw na an b'a ladɔnniya k'a fɔ u ye misiri belebele dɔw kɔni dayɛlɛ misiri mun ka bon ni Afrique de l'Ouest yɛrɛ misiri bɛɛ lajɛlen o dayɛlɛliw baaraw kɛra juma don ka bɛn septembre kalo tile 27 ye san 2019 a kɛnɛ kan silamɛ caman olu tun bɛ yen nɔ fo ka taa se politikitɔn ɲɛmaa caman ma mun bɛ tali kɛ Senegal jamana ɲɛmaa yɛrɛ la Macky Sall ani a jamana ɲɛmaa kɔrɔ Abdoulaye Wade n'i ye nin misiriba in dayɛlɛli ta k'a lajɛ a ko kɛra karamako dan ye sabula jama bɔra i n'a fɔ kolokulu kɛrɛnkɛrɛnniyana taabolo min bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ ma ko murid sabula olu de ka dɔrɔmɛ n'u ka fila farala ɲɔgɔn kan ni ka nin misiri belebeleba in kɔni jɔ o hukumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ nin y'a san 7 bɔɲɔgɔnko de nin misiri in joli baarako kɔni bɛ sen na nka a baaraw kɔni banna mun ye silamɛ maa ba 30 ye o bɛɛ bɛ se ka seli ni misiri in kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ wa misiri in jɔ wari yɛrɛ taara jɔ fo sefa wari miliyari 20 na n'i ye nin misiri kofɔlen yɛrɛ ta k'a lajɛ o kɔni y'a tɔgɔ da ko alijinɛ tɛmɛsira o hukumu de kɔnɔna na a dayɛlɛli ko kɔni ma dogo diɲɛ selekɛ ni maa foyi de la mun kɔni ye finitigilakaw ye olu fana bɔra kosɛbɛ yaasa ka jama kɔrɔ lakana finitigilaka maa 1000 ani 600 o de kun bɛ yen nɔ ni misiri dayɛlɛli yɛrɛ baara hukumu na.
Algérie jamana kunafonuna ama la duniya k'a fɔ kabini u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ k'a fanga dafiri kɔni waleya waati Algérie jamanadenw juma o juma olu kɔni kɛlen do ka wulikajɔ dɔ kɔni boloda wulikajɔ min bi tali kɛ u ka jamana ɲɛmaakura yɛrɛ sigili ko kan o hukumu kɔnɔna na jumadenw ka bɛn septembre kalo tile 27 ye u ye wulikajɔ kelen kɔni kɛ hali n'a sɔrɔla u ka finitigilakaw ka ɲɛma n'an b'a fɔ a ma ko chef d'état major ale tun y'a f'u ɲɛna ko maa si kana wulikajɔ kɛ jamana in kɔnɔ bilen nka maa ninnu ye wulikajɔ kɛ u y'a jira k'a fɔ ko drogu feerela tɛ se ka kɛ olu ka jamana ɲɛmaa ye ko yuruguyuruguma tɛ se ka kɛ olu ka jamana ɲɛmaa ye ko wa ko kalafili min bolo dalen do u fɛ ka bɛn décembre kalo tile 12 ye ko kalafili tɛna bɔ u ka jamana kɔnɔna na wulikajɔkɛla ninnu ka kuma la u y'a jira k'a fɔ ko maa si tɛna se ka to olu ka fanga la fo siɲɛ 5 o hukumu kɔnɔna na ko mama bɛ yen nɔ ko e kɔni ye mara kɛ u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ka fanga waati n'o ye Abdelaziz Bouteflika ye ko kɔni tɛ sigi olu ka jamana mara ɲɛmaaya foyi de la u tilala k'a ɲini u ka jamana marabaw fɛ ko mun ye Karibu Tabu ye ni ale kɔni ye politikikɛlaba ye k'u y'a minɛ ni k'a datugu k'u k'a labila ko barisa k'a minɛna k'a to tiɲɛ sira de kan ko a bala ka olu de ka laɲini kuma fɔ ni ye nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ Algérie jamanadenw kɔni cɛsirilen do sabula u ka kunungo wulikajɔ bɛna kɛ wulikajɔ 32 de mun kɛlen do u fɛ juma o juma k'a da u ka laɲiniw yɛrɛ sabatiliko kan. Egypte jamana kunnafoniw na mati maa minnu ni olu bɛ wele ko groupe terroriste état islamique ni olu yɛrɛ sigilen bɛ Egypte dugu la n'a bɛ fɔ yen ma ko Sinai olu ye bamatiya waleya dɔw kɛ kunun juma septembre kalo 27 wagati u ye nin waleya ninnu kɛ ka ɲɛsi u ka fintigilaka minnu bɛ u ka jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛna la ni o kɛra sababu ye maa caman bɔnɛla a nin na wa maa caman bɛ minnu ni olu bana la nka fɛn min ye nin waleya kelen ye a jirala k'a fɔ ko bɛnbakɛ maa hakɛ kelen min ni olu bɔnɛla u nin na ko maaw tɛ ka se ka kan kelen fɔ o la jɛkuluba min sigilen bɛ groupe terroriste état islamique tɔgɔ la olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka kɛlɛcɛ minnu bɛ wele ko soldat du calife ko o maaw kɔni da bɛrɛnbɛrɛnba la kɛrɛnkɛrɛnnenya la armée min bɛ wele ko armée bird al-had ni u yɛrɛ sigilen bɛ u ka jamana kan a bɛ fɔra ma ko Sinai ko u kɔni ye ɲɔgɔn kunbɛn sirakun na ni o kɔni nana kɛ sababu ye maa 15 bɔ ɲɔgɔn ko olu bɔnɛla u ni na finitigilakaw la ni officier kelen tun bɛ o la o don kelen sufɛla la a jirala k'a fɔ ko finitigilakaw fana ka kumada o bɔra ka kibaruyaw bila k'a fɔ ko fɛn bɛ tali kɛ maa 10 bɔ ɲɔgɔn ko o de bɔnɛla finitigilakaw la ni officier kelen kɔni tun bɛ o la o wagati kelen o y'a sɔrɔ u bɛ maa minnu ni olu wele ko tarkifiste o maa 100 ni maa 18 bɔ ɲɔgɔn ko olu kɔni kun bilalen don n'u o ye groupe état islamique maa dɔ ye. Faransi jamana kunkanko kibariyaw la jirala k'a fɔ fɛn ye Faransi masakɛ kɔrɔ n'u ye Jacques Chirac ye ni ale kɔni fatula kabini septembre kalo tile 26 ka si to san 86 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna a jirala k'a fɔ ko fɛn ye Faransi jamanadenw bɛna tasibila min kɛ ka ɲɛsin u ka président kɔrɔ kɔni ma ko o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna labɛn fɛn ye kari nata yaasa maaw nata u ka tasibila kɔni kɛ cogoya min na ni a baaraw bɛna kɛ fɛn ye nɛgɛ kaɲɛ 14 waati nka a jirala k'a fɔ ko sani o kɔni cɛ ko fɛn ye alamisa yɛrɛ kɛ ko maa caman kɔni bɛ u ka président yɛrɛ ka la jabala n'u ye Élysée kɔni ye maa caman kɔni ye taala o yɔrɔw la yaasa ka se ka o tɛgɛ nɔ bila gafe la gafe min ni jamana ɲɛmaa kɔrɔ u b'a fɛ ka min fɔ a ma ani fɛn ye a ye baara minnu kɛ jamana kɔnɔ maa bɛ fɛ ka taa o sɛbɛnli minnu kɛ ko maa caman taala o kɛ ko o fana kɔfɛ fɛn ye nɛgɛ kaɲɛ 21 ka na nɛgɛ kaɲɛ 2 waati ko fɛn ye maa 770 bɔɲɔgɔnko bɛɛ lajɛlen kɔni de kun bɛ yen fo ka na se jumadon kɔni ma yaasa u na taa u ka foli laban kɔni lase fɛn ye u ka jamana masa kɔrɔ kɔni ma o y'a jira fana k'a fɔ fɛn ye Jacques Chirac ko a ka sukoyanw bɛɛ lajɛlen na kɛ a sudo yɛrɛ bɛna kɛ dɛnɛ nata fɛn ye Faransi yɛrɛ kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko a bɛna sudo fɛn ye sudo yɔrɔ min na u b'a wele ko cimetière du Montparnasse i n'a fɔ a ka fɛn ye muso a furumuso y'a laɲini kɛ cogoya min na ka taa a sudo a denmuso fana su kɔrɔ min kɔni fatula ni o tɔgɔ ye ko Laurence ni ale fatula kabini avril kalo san 2016 waati. ni de bɛ dansigi aw ka bi don kunnafoni la teleɲɛta ɲɛmɔgɔyaso ye min fara ɲɔgɔn kan aw ka kunnafoni hukumu kɔnɔna la an bɛ foli ni tanuni lase aw minnu ye anw sugandi ni ka aw kɛ aw ka kunnafoniw tayɔrɔ ye an b'a ɲini Alahu subhanahu wa taala fɛ a ka su hɛrɛ di an ma ni Ala sɔnna ma sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin waati kelen na Ala ka jamana ɲamajɔ.